duwawu kɛ nɛgɛ kan très bien bon ne bolo filɛ nɛgɛ b'a kɔnɔ ne bɛ buga ne tɛ buga ne bɛ kɔrɔfɔ ne tɛ kɔrɔfɔ ne bolo filɛ ne ye cɛ a gosi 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 ne ye cɛ a minɛ très bien ko a bɛ ne fɔlikan mɛn mais k'a fɔ a bɛ ne juguya la a tɛ hali ne tɛ n filɛ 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 ne bolo filɛ ne da ye muso min nin d'a ma a y'a kɛ ji la k'a min i bɛ den wolo fo i n'a fɔ sɛ mais n'i t'a fɛ ka den wolo i bɛ tɔgɔ fɔ a la siɲɛ 7 k'a kɛ jikalama na i k'a min o san 7 i b'a kɛ i tɛ den wolo mais n'a dati sera i bɛ den wolo filanan ni cɛ bɛ yaala tile n'a sera i ma nɔgɔ jɔsi fɔ lahara cɛ b'a kurusi sara k'a wari d'e ma e ye jeune ye cɛ o cɛ n'a b'i bolo ne m'a fɔ ko kelen de b'a la kana sɔn ka banni kɛ k'a to i bolo sinon a bɛ taa i y'a faamu n'i ye banni kɛ k'a to i bolo walahi a bɛ taa i bolo di yan hali ni bɛ to k'i ka warijɛ fili fo ka warijɛ to i bolo la hali n'a kɛra ni ɲɔgɔn ye a to i bolo la i mana wari sɔrɔ a tɛ basi mais ka nin to i bolo hali n'i bɛ jinba fɔ i bɛ wari sɔrɔ mobili gosi fo k'a porte kari i bɛ wari sɔrɔ